An balimaw ni ɲankuma bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ an ka Haut Conseil islamique mɔgɔw n'an b'a fɔ olu y'an ka silamɛjɛkuluba ye olu kɔni ye ɲɔgɔn yeba dɔ kɛ palais de la culture la dimanche don o ɲɔgɔn yeba in kɔni kɔnɔ olu kɔni bɛ wele bila an ka faamaw ma u ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa kɛlɛ bɛ ban kɛlɛ min n'o ye siyako kɛlɛ ye n'o bɛ ka lawuli an ka jamana fan dɔ fɛ o kɔni Haut Conseil islamique mɔgɔw olu kɔni y'a jira ko nin siyako kɛlɛ in a ɲɛsinnen don kosɛbɛ kosɛbɛ fulaw ma u y'a jira k'a fɔ ko hali fulakan fɔ ani fulafini don an ka jamana yɔrɔ dɔw la ko o ye degun ye o bɛ se ka degun lase mɔgɔ ma mɔgɔ minnu n'olu ye fulaw ye olu kɔni ko nin ko ninnu kɔni k'an ka faamaw kan ka ɲɛfɔli kɛ ani ka ko bɛ se ka kɛ ka nin ko ban ko k'o kɛ wa olu y'a jira fana ko nin ko ninnu ko nin bɛ sɔrɔ tubabu jamanaw ka ko labɛn ni tubabu jamana minnu n'olu ka laɲini ye k'an fara fara k'an bɔ ɲɔgɔn na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ accident minibus dɔ n'o ye mɔgɔta mobili dɔ ye ale ye accident kɛ Sikaso Farabugu ale kɔni ye accident kɛ maa 4 olu ni tora a la maa caman caman olu banana o accident in maa minnu n'olu banana o accident in na olu kɔni olu bɛ ka furakɛli sɔrɔ Sikaso dɔgɔtɔrɔso la o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ an ka autorité intérimaire n'an b'a fɔ olu ma ko camancɛ fangaw minnu kan ka sigi an fɛ kɔrɔnfɛ région na o sigili kɔni o bɛ daminɛ bi n'o bɛ daminɛ Kidali dugu yɛrɛ t'a la fɔlɔ ayiwa an balimaw bi kibaruya min b'an bolo ka lase tulo ma o de ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la